الهادي مدح وإنشادي هو وحده قدوتي بين العباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا موتي الحكمة لداود آتينا الحكمة وفصل الخطاب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. أمبي الله سبحانه وتعالى تنوكا ولمنو كسلك على كركنوي محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. كوفي أمبي الله جبا بلا جلين فو Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen, an bɛ an ka kuranɛ émission kɛnɛ kɔnɔ. O la bi émission in bɛna ɲɛnamaya aw balimakɛ fɛ n'o ye Muhamɛd Sibi ye ani an ka karamɔgɔ. An bɛna kuma di a yɛrɛ ma, a b'a représenter jama la. O la an b'a fɔ assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaz, نعم. an b'a ɲini fɛ i k'i yɛrɛ fɔ jama ye. Donc e yɛrɛ ye jɔn ye Ustaz? Ustaz kɔni, Ustaz tɛ foyi ye Ala ka danfɛn dɔ kɔ ka bɔ caman na. O ye An tiɲɛ bɛ ye. Ala tanu k'a barika da, Ayiwa, ka masa subhanahu wa ta'ala deli a kan jidi faamuya la, amina a ya kan jidi Rabbi, Ala ɲɛsiranya la, amina, ka ɲini Alahu ta'ala fɛ baara minnu n'an bɛ wuli k'a kɛ diinɛ in baaraw kɔnɔna na, Ala k'u bɛɛ kɛ Ala kama baaraw ye. amina ya Rabbi, Ka kɛ amina, baaraw ye baara minnu bɛ se n'an ye fo aljannatul firdausi la, Ala k'o nɔgɔya n ye. amin, Ala amin, kana shetana nɔ ye an ka Amin. baaraw la, Ala Amin. kana niyɔrɔ ye an ka baaraw la. amin, Ne ye aw balimakɛ ye Adam Umar Sidibe, n ye alimami ye Mali wajulukɛlaw ka tɔnba kɔnɔna na, n ye ayiwa baarakɛla fana ye o kɔnɔ, masha Allah, o ni a ɲɔgɔn caman. Inshallah an mago bɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen ka duwawu la, Ala ka bɛn se ma di an ma an ka baaraw kɔnɔna na. amina ya Rabbi. Naam. Ustaz Adam Sidibe, Naam. an kɛlen kɔfɛ ka i tɔgɔ dɔn ani i ka baara ye min ye jamana in kɔnɔ n'o ye alimamiya ye. A ka d'an ye ka ɲininkali dɔ tɛngun i la kuranɛ yɛrɛ kan. Allahu akbar. Donc an bɛ fɛ k'a dɔn alikuranɛ an b'a mɛn maaw la, mais alikuranɛ yɛrɛ ye mun ye? Allahu akbar. Kuranna, ni kumana k'i bɛ kuranna fɔ, i tɛ se ka kuranna fɔ ka se a dan na. Vraiment. Kuranna de bɛ se k'a yɛrɛ fɔ. Maa si tɛ yen k'e bɛ kuranna fɔ ka se a dan na quoi. Masha Allah. Kuranna ye livre sugu jumɛn de ye an bolo? Silamɛw ka livre sacré, o y'a tubabukan nama ye. Livre sacré. O y'a tubabukan lama ye. Sacré kɔrɔ ye min ye? Min bɛ yen ni a jɛyalen don ka bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, a bɛ fɔ de ma ko sacré. Allahu akbar. O de ye Ni ko kuranɛ. kuranna, kuranna ye masa Taala kumakan de ye. Allahu Taala kumakan min n'a y'a jigin alakiraba Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam, Sallallahu alaihi wa sallam. ni Jibrila ka sira ye, sabula Ala yɛrɛ m'a di alakira ma direct la, a y'a d'a ma ni Jibrila ka sira ye. Ni Jibrila ka sira ye. A ye kumakan in don Jibrila de bolo, Jibrila ka n'a di alakira ma alaihi salatu wassalam larabukan na. Arabukan na. Kumakan in don na Jibrila bolo, a ka n'a di cidenba in ma alaihi salatu wassalam arabukan na. Kumakan in a bɛ daminɛ ni suratul fatiha ye. A bɛ taa foori ni suratul nasi ye a sigi cogoya la, dɔnnikɛla bɛɛ bɛnna min kan. Masha Allah. A bɛ fɔ nin de ma ko kuranna. Nin ni livre wɛrɛ foyi tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔ bilen. Ala kumakan, a ye min di Jibrila ma ka na di alakira ma alaihi salatu wassalam larabukan na, min n'a bɛ daminɛ suratul fatiha la ka taa laban ni suratul nasi. Suratul nasi. Suran 114 o de bɛ a kɔnɔna na. Masha Allah. Fɔcogo wɛrɛ la, tubabukan na, i b'a fɔ ko 114 chapitres o bɛ kuranna kɔnɔ. Donc kuranɛ 114 chapitres de ye. Masha Allah. O de ye kuranna ye. Ni min fɔra nin
silama kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka nin latanga a kunkolo la ni ɲiningara yɔrɔ yɔrɔ ko kuranɛ ye mun ye kuranɛ ye Allahu Taala kumakan sanuma ye alakira kumakan tɛ e kumakan tɛ ne kumakan tɛ Allahu akbar Ustaz kabako don dɛ wallahi kabako Allahu Taala kumakan don a ye min di a ka ciden ma ni Jibrila fana ka sira ye o kɔrɔ aya kelen o kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ Jibrila de jiginna n'a kelen kelen bɛɛ ye k'a di ciden ma k'a kɔrɔ fɔ a ye k'a lakala kalancogo la kalancogo 7 kalancogo 10 a bɛɛ lajɛlen k'a lakala a bɛɛ la kelen kelen Allahu akbar a jiginna kun min kama kiiri minnu b'a la k'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye o de kama a tun bɛ fɔ ko Jibrila tun ye kira ka karamɔgɔ ye masha Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam donc i b'a fɔ kuranna Allahu Taala kumakan don kumakan min ka sanu a y'a bila kana di alakira ma ni Jibrila ka sira ye sallallahu alaihi wasallam alakira kɛra ni ciden ɲini o kuranna in ye kuranna in soran 114 de bɛ a kɔnɔna na a bɛ arabukan de la wa a bɛ daminɛ ni suratul fatiha ye a bɛ taa laban ni suratul nasi o de ye kuranna ye masha Allah hakili la faamuya sɔrɔla alkuranɛ yɛrɛ la kosɛbɛ o la ustaz a ka d'an ye naam an ko kuranɛ san'an ka na ɲininkali wɛrɛ la an bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que kuranɛ in kalali baraji b'a la wa walima baraji t'a la Allahu akbar ka d'a kan n'i y'a faamuya i ka kuma kɔnɔ i ko kuranɛ in bɔra Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ka di Jibrila ma ka na di alakira ma o dafalen don yala a kalali fɛn dɔ bɛ an ye wa Allahu akbar i ka ni ɲininkali ye ɲininkali sababa ba ye wa ni ɲininkali in dafalen don kosɛbɛ yani an k'a fɔ fɔlɔ kuranna sara dɔ b'an ye n'an y'a kalan wa n bɛ nɔngɔn kari kɛ fɔlɔ ka don kuranna jɔyɔrɔ yɛrɛ ye mun ye silama ka ɲɛnamaya la Allahu akbar an ye kuranna dɔn déjà an y'a fɔ ala kumakan don sisan ni sɔnna ka ban ko n dara ala la k'a fɔ ala in ye kelen ye n dara cidenba in na Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ala ka ciden don ka da ciden bɛɛ la ala ye minnu ci kana ma i sɔnna k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ yen bel et bien il existe u bɛ yen u ka ɲɛnamaya bɛ ala bolo i dan b'a la k'u bɛ yen i dan b'a la tuguni k'a fɔ ala ye kumakan fɛn fɛn jigin i sɔnna nin bɛɛ ma n bɛ fɛ k'a fɔ i ye dɔrɔn limaniya jɔsen bɛɛ bɛ maa min bolo k'i sɔnna k'a fɔ i ye silamɛ ye i kan ka kuranna dɔn jagoya donc kuranɛ dɔnniya ye an bɛɛ ka wajibi an bɛɛ kan wajibi silama bɛɛ kan wajibi ye sans exception mɔgɔ kelen tɛ bɔ a la Allahu akbar kuranna tɛ k'a fɔ n ye selisura dɔn dɔrɔn n bɛ dan o ma dɛ i kan ka kuranna kan ka dɔn de wajibi bilen don mun na n'i bɛ jamana dɔ kɔnɔ a bɛ f'i ma k'i ka jamana in sariya dɔn k'o ye jagoya ye o tɛ wa o don sinon n'i ye sariya sɔsɔ e min t'a dɔn ni min b'a dɔn aw tɛ bɔ ɲɔgɔn na ye dɛ a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen jamana kɔnɔ a bɛɛ ye kelen ala bon o kelen de fana ye ala ka sariya in ye n'i sɔnna ka don ala ka diinɛ in kɔnɔ ka ban diinɛ in ye Allahu Taala ka taasira de ye a ye min kelen bila a bɛ taa fo alijanna kɔnɔ n'i b'a fɛ ko alijanna ɲini sira in i b'o de ɲini sira in fana tɛ sɔrɔ yɔrɔ si fo kuranna k'a f'i ye sisan mun yɛrɛ ye kuranna in ye dɛ kuranna in ye anw kandalan de ye min bɛ sira yira anw na ala y'a wele ko ni ala y'a wele ko nɔrɔ ala y'a wele ko kandala ala y'a wele ko faranfasiya fɛn min bɛ nkalon ni tiɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ɔ ni nin don n'a tɛ maa min bolo o kɔrɔ tɛ ko ye su ye ala ko kuranna kɔnɔ suratu shura la wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina a b'o cogo kelen na anw ye cili kɛ ka taa e Muhamadu ma min na ka bɔ an ka ko in na n'o ye diinɛ ye min ye jumɛn ye kuranna ka kuranna kɛ ka kira la kunu o de y'a alimenter i y'a ye kira alimantera ni kuranna ye e ni ne fana anw bɛ alimenter n'a ye jagoya n'a t'i bolo dɔrɔn kuran t'i la n'a t'i bolo dɔrɔn ɲɛnamaya t'i la
donc n'i y'a faamuya kuranɛ y'an ka chargeur de kuranɛ y'an ka chargeur de a banna a chargeur to yen chargeur de bɛ batterie charger kuranɛ yɛrɛ de y'an ka système électrique Allahu akbar Mari y'a faamu a tɛ tɛmɛ o kan n'i b'a fɛ sisan k'i ka téléphone mɛnɛ hali n'a sɔrɔ i ka batterie ka ɲi mais n'i ka système électrique ma ɲi fili dɔw tiɲɛnen don a tɛ sɔn téléphone tɛ sɔn Allah wa o cogo kelen de fana ye kuranɛ n'a cila dɔrɔn nin de t'i la minɛ Allah wallahi n'i t'a dɔn k'a fɔ ka d'a kan dɛ n b'a kalanni dɔrɔn tɛ o tɛ dɛ n'i t'a dɔn min b'a kɔnɔ i tɛ k'a ɲini k'a dɔn foyi t'i la imagine ne bɛ se ka na sisan texte dɔ d'e ma français la Mali constitution par exemple i b'a ta ka taa di dɔ ma duguma kalanden dɔ ma maa min bɛ yen a tɛ tubabukan faamu a ma droit kɛ foyi a b'a lajɛ dɔrɔn a b'a kalan i b'a fɔ a bɛ lecture kɛ cogo min mais a b'a dɔn min b'a kɔnɔ a t'a dɔn a tɛ foyi dɔn a la a kɔni b'a lecture kɛ a b'a lecture kɛ ka tɛmɛ ten a mago t'a la bon n'i y'a lecture kɛ ka tɛmɛ ten an bɛna s'o ma o baraji bɛ yen baraji b'o la ale ni lecture tɔ tɛ kelen ye baraji b'a la mais i ka min dɔn fɔlɔ wajibi bilen don min bɛ ka fɔ a kɔnɔ i k'o faamu o de kama karamɔgɔw bɛ tafsir la don o don misiriw la sɛgɛnbali ɲinanbali an bɛ karamɔgɔw fɔ an b'u fɔ nin yɔrɔ la wallahi an b'an ka karamɔgɔw fɔ surtout sa sunkalo in kɔnɔ sunkalo in u bɛ kɔnɔ sun ala seli fana kɔfɛ fo lazara i y'a dɔn seli fana ni lazara ni ɲɔgɔn cɛ wagati ye repos ye kira yɛrɛ ko ten k'o ye adamaden ka repos waati sallallahu alaihi wasallam mais u b'o repos to yen ka diinɛ lase maaw i y'a faamu maa caman de bɛ a waatinin na mɔgɔw b'u da ka sunɔgɔ dɔw b'u da climatiseur kɔrɔ dɔw bɛ taa ventilo k'a la dɔw yɛrɛ b'u da u ka yirisumaniw kɔrɔ bɛɛ n'i ta mais karamɔgɔkɛ a ye minɔgɔ to a la ka kɔngɔ to a la f'a kan bɛ ja a bɛ taa sigi a mago tɛ maa si ka dɔrɔmɛ kelen na wallahi ka kuranɛ in kɔrɔ fɔ aw ye bamanankan cɛɲi na walasa a ka se ka faamuya sɔrɔ a la bɛɛ ka faamu Allahu akbar sunkalo o sunkalo karamɔgɔ bɛɛ bɛ nin k'a ka misiri la ka da o fana kan tuguni hali min tɛ sunkalo ye u b'a kɛ wa sɛgɛnbali don ɲinabaliw don nin yɔrɔ la usazi an ka karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen an ka docteur don an ka imamu don an b'a fɔ k'a barika da ale y'anw dɛmɛ kosɛbɛ a y'anw kalan ani foli ka kan n'o ye Sheikh wal Imam Dr. Osman Saleh Traoré masha Allah Allah subhanahu wa ta'ala y'a lajarabi nin waati in na ni kanko bana ye Allahu akbar silama bɛɛ ka dugawu k'a ye bɛɛ ka dugawu k'a Ala k'a kan lasegin a ma munna n y'a ta tɔgɔ ma yan Mali kuranɛtigi bɛɛ Mali kuranɛ durusi yɔrɔ bɛɛ ka ɲɛmaaba y'ale de ye Allahu akbar a bɛ ka maa min ladurusi kuranɛ la bi o de ka ca Dr. Osman Saleh Traoré masha Allah a bɛ ka maa min ladurusi bi o de ka ca wa vision dɔ b'a bolo projet dɔ b'a bolo a kan ka dɛmɛ projet in na dɛ projet in tɔgɔ de ko vision 25 vision 25 o kɔrɔ ko yanni 2025 cɛ a kɔrɔ yanni 2025 cɛ walima n'i ma fili ni vision 25 ta a bɛ kɛ vision 50 o kɔni ɲɔgɔnna kɔni don mais min don a la kosɛbɛ o ye 25 ye ko yanni 2025 cɛ kuranɛ durusila kelen ka sɔrɔ Mali du bɛɛ kɔnɔ Allahu akbar i m'a faamu usa ni vision ye Mali du bɛɛ du kelen kana sɔrɔ ko kuranɛ durusila dɔ t'a kɔnɔ karamɔgɔkɛ kalikan y'o de Allahu akbar a ma dan mɔgɔw la durusili ma kuranɛ la n mago bɛ yɔrɔ min na o ye ka hakilinan dɔ ta fana hakilinan ta a kama wa a bɛ maaw dɛmɛ se bɛ minnu ye o se tɛ minnu ye o nin bɛɛ lajɛlen ka se ka kuranɛ dɔn kuranɛ ko t'ale fɛ yen seko ye Allahu akbar hali ni wulila bi ka s'a ma karisa n b'a fɛ ka kuranɛ de durusi a b'i dɛmɛ a b'i bila ka taa ka centre dɔ la Allahu akbar n y'o caman seereya Usain ninnu ye diinɛ cɛbaw ye dɛ n karamɔgɔ ne n'a delila ka taa Mopti Usman Saleh an taara Mopti ani Mali karamɔgɔ caman Mali wajulikɛlaw ka tɔnba a ɲɛmaaba bi a Sheikh wal Imam al Khatib masha Allah Abu Lugawiyin Sheikh Mohamed Traoré Ala ka barika don an n'a si la bi nin waati in na fana alhamdulillah a bɛ umra la an bɛ dugawu k'a ye masha Allah Ala ka fariw jɔlen tɛ kosɛbɛ mais o bɛɛ la alabatow bɛ sen na an bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ Usain ninnu ye diinɛ cɛbaw ye dɛ ninnu ye diinɛ cɛbaw ye dɛ Allahu akbar ninnu ye diinɛ cɛ Mali wajulikɛlaw ka tɔn in u bɛ baara min na jamana in kɔnɔ Ala de b'a dɔn n bɛ Ala de deli halisa Ala ka si jan di amina ya rabi cɛkɔrɔbaw b'u la dɛ sigili ka di mun ye k'u da u ka salon kɔnɔ dɔrɔn ka te duman min a ka d'u ye dɛ mais u ye nin bɛɛ to yen u bɛ taa dugu kɔfɛ u bɛ taa région kɔnɔ n karamɔgɔ a tɛ k'a fɔ ko an bɛ taa si liw sanfɛ dɛ wallahi u bɛ taa dɛbɛ de da dugumala la ka matilanin de da dugumala la une placinin bɛɛ bɛ da o kan yen k'a sɔrɔ kilimu ni ventilo ni matilanbaw ni libaw o bɛɛ bɛ se ka kɛ so kɔnɔ yan
mais o bɛ taa ala ko in na wallahi bɛɛ bɛ da duguma a bɛ taa da dɛmɛ bɛɛ ye dacogo ye kelen i ye alimami o i tɛ alimami o i ye journaliste ye o i ye ayiwa video bɛɛ de dacogo ye kelen i bɛ taa ka taa sɔrɔ ko an bɛ karamɔgɔ min lamɛn ni min bɛ bɔ télé la waati bɛɛ min bɛ bila hijidenw ɲɛma o de dacogo filɛ i bɛ masaya di ala ma i b'a fɔ ko nin de ye diinɛ ye Allahu akbar u t'a dun maaw kun dɛ wa u bɛ taa a fɛn fɛn la c'est à dire u n'u yɛrɛ de bɛ taa u bɛ dɛmɛni min ɲini maaw bolo an bɛna taa nin kɛ ayiwa ala ko don maa min ma kalan e bɛ se ka ala dɛmɛ n'i ka nafolo sira ye ka ko in dɔrɔn ta en charge olu poche kɔnɔna tɛ dɛ an bɛ taa voyage min kɛ tile 3 voyage a tile 3 voyage in k'a baara ta en charge u bɛ to voyage min kɛ n balimakɛ kuranna ko de don Allahu akbar voyage min fɛ k'o de f'i ye kuranna ko de don Usain ninnu ta ye majigi dan ye ala ka barika don i la Allahu ne ni docteur Ousmane an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti ye voyage la n tun b'o la a ye kabako dɔ de kɛ yen n bɛ fɛ k'o de fɔ yan Allahu akbar Usain an bɛ k'i lamɛn a tun bɛ ka darisu di a bɛ ka darisu di mɔgɔw ma a ka nin darisu in nin tun ye darisu spécial ye n bɛ ka mɔgɔw kalan de komi wajulu bɛ yen u bɛ tila ka wajulikɛlaw fana fara ɲɔgɔn kan ka tila k'olu fana kalan wajulu ɲuman kɛcogo la kira ka sunna ka sallallahu alaihi wasallam a ka kɛ maaw ɲinini ye ka na kuranna ma ala ma diinɛ ma u kana weleli kɛ ka n'u yɛrɛ ma Allahu akbar u tɛ foyi minɛ maa si la Usain nin de diinɛ baara ye ala kira ye nin de d'an ma sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar n bɛna fɛn dɔ to aw bolo ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada n'aw y'aw minɛ o ma kaban a y'o minɛ k'o don aw tagaju la parce que yɔrɔ dɔ la a b'o fana fɔ addu alayha bin nawajis a b'o fɔ yɔrɔ dɔ la n'a y'a don aw tagaju la k'aw tɛ fili bilen sahabaw ko ye jumɛn ye a ko ala ka kuma kan o dun ye jumɛn ye ala ka kuma o ye kuranna de o de ye alikuranɛ a n'ale ka taa sira hakililajigin dɔ dɔrɔn an bɛ kuranɛ kɛnɛ de kɔnɔ a banna an b'o de kɔnɔ Allahu akbar usaji maa o maa ye kuranna bila i t'i gulon fɛn wɛrɛ la i fura hali k'i sigiyɔrɔ labɛn jahanama kɔnɔ kabini sisan maa o maa ye kuranna bila k'i gulon fɛn wɛrɛ la a kɛra hadamaden de a kɛra maa wɛrɛ de ye o a kɛra ayiwa waliju dɔ de ye o a kɛra sira o sira ye hali k'i sigiyɔrɔ labɛn jahanama kɔnɔ walahi Allahu akbar n'i taara kuranɛ kɔnɔ kuranɛ kelen de b'o f'i ye maa wɛrɛ t'a fɔ kuranɛ kelen de b'a fɔ Allahu akbar إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب سبب من بون نيوتو بر بيتيو أنتو غريدي كو أنيا ngako bekede ani kumite barka nyini amiti kaburula Allahu karsakani kanyi an kuma tuge min ga sara ko de ala ko sababu de betigo ni nyoto olu de bena fa anta udon kuma oni kaburu anta on be kaburu kono jiyen wore abe jiyen kono o masika qur'ana min abe tuga on de kaburu ko yewe wallahi ni qur'ana aya de ni be madala no be ni famya yande bon ni qur'ana aya ibe ni soro ma min dawe wajulu kala sabela madi min be ni yoro fo pripa ko manu kelen siteni fo parce que nous ni fo ma hakilima fen fe bu no feti chuchuchu la wallahi abe ala yere ni ko be fara mo la mais o de do ala ko sababu bebe tiga woni nyongon che ma munu tuguru ko ulu jole sa ujigi tigale o bena mo ne fa sa وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة كنا سورة سيتم بأون يبيسا واسورة وتبروكو ويوكا جين بيك سنة أقول واتي واسورة عن سيرايو وني لا هركنا كود فوتو يتوم تلك وبولو ياجي بولو ياجي كبا كوبا فو نسيكم باني بلا هركنا كانسا فنتبرأ منهم أنا سينغا تجين كنا أنفنا كأن تيجي كابولا كنيسي على كو يرى مسيسا كما تبرأوا منا إن فوفلكوا يرجع كو يرى بالك بانا تقامنا على كو كذلك يريهم أعمالهم أبو توكلين لا على بوكا بارا ويرا أولا حسرات عليهم بارا بكرا بونني تاتشين أوكا أوكي يواري متكادي كراموما نيندو نينكيني نيندو ينفع نيمبو ينفع دونغو دويبا كالو بكا فندو بوكو كراموغو دوكا كتا إتيكا أتيكي كلا على كولا ودي بروبلمي كوا أستاذ ame ka nyesi karamogo muma ashita afanye ko ni islam ya josi ashita afanye ko ni limani ya josi ashiti se kan kalan qur'ani aya kelina wallah ustaz yorobe de qur'ani fe mbay de kama ko de do karamogo chama be karamogo ma dogo ya matede me chien aka kuna me abe fo wa qulil haqq walau kana murran chien fo harna aka kuna karamogo bana shibe bamako ya ibu la joko ka fatiha kala
wallahi u tɛ se ka fatiha ɲuman kalan ne ni karamɔgɔ dɔ tun b'a la ka sɔsɔli kɛ yɔrɔ dɔ la don dɔ la a ko dɔ tɛ kuranna fan si wallahi karamɔgɔ dɔ de b'a la ka sɔsɔli kɛ dɛ et puis alimami don ko dɔ tɛ kuranɛ fɔ ale ye fatiha de kalan a sera wala dɔ a ko wala dalin usafila dɔ ko a ma ko dɔ et puis maa min y'a fɔ o fana ye kalanden dɔ de ye dɛ francophone dɔ don a bɛ centre dɔ la a bɛ ka kalan kɛ o de ko a ma ko k'i filila k'a bɛ fɔ dɔ a ko non dɔ tɛ kuranna fan si wa karamɔgɔ min don a dɔnnen don dɔɔnin ni n y'a tɔgɔ fɔ sisan bɛɛ b'a dɔn an bɛ tɔgɔ fɔ sisan a ko dɔ tɛ kuranna fan si o tigi ko a ma ko a b'i n'a fɔ k'e ma taa kalanyɔrɔ la min ye nin fɔ a ma o ma kuranɛ kɔrɔ yɛrɛ kalan daminɛ o bɛ ka harifu de kalan dɔɔnin o ko a ma k'a b'i n'a fɔ e ma taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la e b'o faamu cogo di Usazu Usain nin faamuya ka gɛlɛn a ka gɛlɛn mɔgɔw de tugutugulen bɛ maa dɔw kɔ wallahi hali ka kuranɛ harifu kelen fɔ o tɛ se i bɛ taa seliw nɔfɛ c'est à dire u bɛ ka ŋunuŋunukan de fɔ u bɛ ka kuranɛ de kalan wa walima u bɛ k'u ka dugu bala dɔn dɔ de fɔ wa i t'a dɔn fɛn fɛn dɔn n ka karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yan Sheikh wal Imam Idris Konate ala ka barika don a na ala ka barika don a na ni karamɔgɔba ye ala ka barika don ala Sheikh n ye nafa min sɔrɔ karamɔgɔ Idris Konate la Garantibugu n ye nafa min sɔrɔ nin karamɔgɔkɛ in na n tɛ se k'a fɔ ka ban an bɛ dugawu de kɛ ala k'u mɛn kɔrɔ halisa u k'an lakalan diinɛ kɛnɛma na an fana k'a lase halisa an bɛ kalan na halisa dɛ yɔrɔ i b'a dɔn nin karamɔgɔ ninnu b'an bolo kɔrɔ sisan c'est à dire an caman kɛ bɛ k'u kɛ bolokofɛn ye ala ka barika don i la k'a sɔrɔ mais hali n'u voyagera i b'u nafa ye a ban o sayi ni an bɛ ka karamɔgɔ fɛn fɛn fɔ nin ye tan ni nin kelen tununna ne la tile kelen a b'i n'a fɔ c'est à dire ne ma ji min a tile kɔnɔ quoi Allahu akbar ne bɛ ten de wallahi wa an b'a f'i ye n kelen tɛ dɛ kalanden fɛn fɛn b'u bolo a bɛɛ bɛ ten a bɛɛ bɛ ten ni nin tunu ni karamɔgɔ kelen kelen tununna o la bi c'est à dire a b'i n'a fɔ u ma ji de min ninnu ye diinɛ cɛbaw ye cɛbaw don dɛ an ka ninnu minɛ an tɛgɛ la dɛ ninnu an ka dugawu k'u ye ala k'u mɛn an kɔrɔ halisa jamana in barika fɛn fɛn b'a la bi ninnu b'an bolo olu sababuya ala ye barika di b'a ye mais ninnu sababuya la wallahi ko caman bɛ ala t'a kan na dɛ tasuma caman bɛ faga ka ninnu to an kɛrɛfɛ dɛ n'i y'a dan anw ma bi an denmisɛnnin fitinin ninnu an ka kow ka teli an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ka ko bɛɛ tiɲɛ an yɛrɛ preselen don diɲɛ ma i y'a faamuya yɛrɛ an preselen don diɲɛ ma mais ninnu ye min kɛ karamɔgɔ Sheikh Idris a ko ma an ka darisu dɔ senfɛ k'u delila ka taa wajulu la burusi kɔnɔna dɔ la u taara bɛn fajiri ma u donna misiri kɔnɔ u bɛna fajiri seli karamɔgɔkɛ alimami min ye soran ta n'u ye Allahu akbar ani kalannen don a ye fatiha minɛ k'o fori vir a tilal'o la dɔrɔn a ye sɔraka law de ta karamɔgɔkɛ yɛrɛ b'a fɔ a ye ko n'i y'a mankan mɛn sɔraka law la i b'a fɔ a bɛ kuranɛ kalo kan sadakallahu maulana lazimu duwawu de filɛ nin ye dɛ a bɛ k'o de kalan fatiha sanfɛ Usain yɔrɔ c'est à dire a bɛ ka sadakallahu de kalan kuranɛ sadakallahu ni maa min t'a dɔn sadakallahu bɛ moriw bolo ko kuranɛ jigin duwawu ni kuranɛ banna ka ban a ye kuranɛ jigin ka ban k'an ka sadakallahu kalan bɛ yen yɔrɔ bɛ to k'o fɔ ko sadakallahu kalan bɛ yen sadakallahu in de tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o de y'ale ka sura ye wallahi a y'o de kalan fatiha sanfɛ c'est à dire karamɔgɔkɛ k'a ma se k'i yɛrɛ minɛ yɛlɛ bolo a ma se k'i yɛrɛ minɛ yɛlɛ bolo seli fajiri banna i ka kuranɛ dɔ da fajiri seli kɔnɔna na i tilala fatiha la kuranɛ dɔ kalan ka d'a kan e bɛ taa duwawu sadakallahu don et puis maaw jɔlen b'a kɔfɛ koyi olu fana t'a dɔn o t'a dɔn i b'a dɔn Usain maaw kɛlen bɛ ka diinɛ in kɛ cogoya min na ne yɛrɛ min bɛ karamɔgɔ la n'u b'a fɔ c'est à dire o tɛ ka baara kɛ ni karamɔgɔ ka ladilikan ye karamɔgɔ ne hakili la karamɔgɔ ko ala ko k'an k'ale ɲini k'a dɔn a banna ne ma dala ni maaw bɛ ka baara kɛ a banna c'est à dire fɛn ɲini k'an dɔn fɔlɔ o kɔfɛ i k'an bato nka anw bɛ taa bato an b'a ɲini Usaji n ma ɲina docteur Usmani n b'a ka kisa kan n ma ɲina dɛ n bɛ s'a ma n bɛna nɔngɔnkari dɔ k'i ye ala ko kuranɛ kɔnɔ aya ba dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ an ka hakili to a la c'est à dire mɔgɔ caman de bɛ taa surprise sɔrɔ ɲɛ lahara surprise ba de bɛ lahara surprise ka bon surprise bɛɛ ye c'est à dire n ko i y'i si bɛɛ kɛ ala bato la dɛ i bɛna taa de ka taa k'i bɛ t'i ɲun dɔ ka doni kɔrɔ quoi c'est à dire dɔ ka baraji kɔrɔ e b'i ta ɲini ka sɛgɛsɛ i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ne
ni ɲuman minnu kɛ a bɛ min de o yɔrɔ de la kuranɛ aya bɛ f'i ye wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura nin bɛɛ ye kuranɛ de an bɛ kuranɛ de kɔnɔ sa o tɛ kuranɛ zirin tɛ ka fɔ ya ma ka kuma tɛ ka fɔ nin bɛɛ ye kuranɛ de ye ka jigira sisan i y'a faamu Allahu akbar maa dɔw de bɛ yen lahara kɛnɛ kan dɛ k'u bɛna taa ka taa ku t'u ka baara ɲini a bɛna f'u ye k'aw ye baara fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ni ala y'a bɛɛ kɛ bugurijɛ ye k'a fiyɛ fu i y'a dɔn ni bugurijɛ kɛ tan o y'o taalen o y'o bannen o tɛ se ka minɛ bilen dɔw ka baara bɛ kɛ ten de lahara kɛnɛ munna parce que baara kan ka bɛn mesure min ma de a y'o mesure jɛ de n'i bɛ ka so jɔ n'a sɔrɔ i ka mur kan ka kelen ta n'e ye mur kɛ tan est ce que i bɛna sigi o so in kɔnɔ o so in bɛ ci de o ni so plan dir'i ma i ma so plan kɛ ten i ye so plan kɛ cogoya wɛrɛ la n terikɛ a tɛ kɛ so in ye kɔni plan min dir'i ma a tɛ ko ye bon silamɛya ye plan de ye ala kira ye plan min bɔ k'a bila ala ye plan in di Jibirila ma a kana di ala kira ma a y'a bɔ k'a bila mɔgɔw ɲɛkɔrɔ an bɛ jɔ o plan in de kan pour que an k'an ka alijana so jɔ n'i y'o jɛ dɔrɔn a kɛrɛfɛla bɛɛ ye tasuma ye k'i hakili lajigi ala kira ye hadisa dɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam kɛnɛmanba sɔhihu b'a la kale k'a fɔ ko ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye ko ni diɲɛ sera